Mbalima, très urgent et très bonne nouvelle. On est vendredi 12 août 2022. On est 21h la samba sera on est mercredi 13 août 2022. Bamako Konana. Malion, nouvelle demande de pays. Comme Mali aéroport Moumbe Gao, au Kumbe Francine ministre de Boulou. Alhamdulillah bi. Asimia Boshi Kadi Malion Mabi. Mali de ka Gao aéroport géré bi. Malion, meno oro boko ira. Aoula 100. Aye ni vidéo aya partager djembe kaso. Anyate nie Gao aéroport di akme ministre de Boulou. Asimia Gao aéroport Boshi ministre la Kadi armée malienne ma Kadi Mali malien deuma. Amba fo bravo à la transition. Abela jele nyaben nade. Voilà. Si ça, on est blindé tellement soro, on est marama fin tellement soro, awa chaque semaine fana délivrance ou beke, mais fin d'obé en train d'adolo, le secret d'état oui, Malion, on a aéroport kerantayi, Français ka soro c'est la bombe beka bo gaoussa. Français, on a aéroport diama, asimiko Français maka ou dégage. Français dégagera awa Français aéroport taka di Mali ma bien. Si ça, Malion a semaine flemme na oro kala, abela jelen kala ben fait. A semaine flemme oro là. L'aéroport international de Gao passera sous la gestion de l'ASECNA en septembre prochain après une décennie d'absence. La ministre a réhabilité certaines infrastructures. Le ministre ni français qui a coûté. Donc, à fin de bana, à contrat de bana, si ça, aéroport mena sigi de Kadi Mali ma si ça, on va faire bravo à la transition. On va kuma kelen drone de fois asimingena barau kaini. Ni sojo, ka deux soro, ka etasi kelen jo, ka flajo, ka sabajo. Ni mi dew na marakanya ni dew bunyana ni ete domina no donc la mo chogomanya o be kla ki ga so be fe ki ga bara be ke fuyi président Assimi wallahi bara chaman kara be kan mais ha hamini ndo halibi munu nyam Mali faga ka di francima o bi kere fe halibi de président Assimi I akli toni yorola mena kuma kele finina domina Venezuela président e fangata Abola kata Iran présent comme moi. Qu'on avait fait à me fanga la kabara keni force de changement. Face au ko fabe mugomuna kabara kenuli. Ali bien à présent sato aye fanga ta kadi bisibolla de ma. Bisibolla de beka Venezuela marabi. Ote exemple kelengi. Exemple flana pour que kaira asimina ka foko force de changement. O de be jamana mara. Force suscita mara. Nkoromuso deon, ndogo ndeon, nterega dobe yango, ami d'affansio aye bo logique kono. Mogobe ka tegrefo. Ni mogo nyaba la force de changement te kana o krefe dro mogo be muruti ala kan kisuma président Assimi kunte di kuntigi ko domina embargo kera auka John de Bora le 14 janvier c'est la force de changement odon bebora force de changement de au mouvement au beke M5 RFP yera wolo déboucher rempart CDM CPM mouvement victoire et gloire Ani comment on appelle là Ani GPM Ani comment on appelle là Korema Noé et docteur comment on a Fomba Abakasirgi Fomba Oluga mouvement Ani Alay beaucoup mga CPM au mouvement chamani mouvement ouvert ou quoi au lieu de fara la nyogonka abe fond de ma les forces de changement président Assimi idija inuluka barake président Assimi au lieu de bise qui sauver de ika barau kain mais il y a mon d'autres babula de Fidel Castro de la Cana et Fidel Castro de la Che Guevara de la Cana Malla ni Modibo Keita nyogoni ni ma fili ni 1962 abo sa fait doni Che Guevara na Malla Fidel Castro no qui va présent ako fengema ako Modibo Keita ma ko force de changement guerre la kosobe ko mo do nyagamine mbila ko be songi ga fanga tien il va en faire une be non en be kilengi en ballon de non a confiance ibaka non pitié te fangala mo mena e kama na yeso ale e hina tale mine quoi ante fode qui so embargo dara malika le 14 janvier force de changement de bora ka Mali sangorota ka djembela sra force de changement doke président Assimi barakeni yere woloyi président Assimi barakeni M5 RFP olu di ka service de renseignement olu di ka garde corps olu ka jugu ka teme bombe atomique ka to be saranya na nya bi ka jamala ko force de changement
abe dugo dugula ka abe dala ko président be ka barake na yi akana ke ko ni karsan koromso de karsan trigger do de ou be karsa beta ay bo logique ko akanya si force de changement na c'est des jeunes qui sont talentueux M5 RFP bola yere wolo debu sur rempart Korema de Dr Abaxel Foma CPM de Dr Alay Bokoum CRM Mouvement Victoire et Gloire groupe GPM ani groupe Chama président Simolou farale ngol de force olu ka juguni bombe atomique awol de biseka fanga sangorota ol de beka sanga fanga sangorota ayaw nyeshuru la ay communication ke anu olu nyonche aw jigi ol de biseka o sauver akolu bla première ana akon nyeshula akon kono jeyawi na yakono jeya nyonyi jamana bi avancer ye baranyuma bawke mais wallahi fanga chila fanga chema ka chema bawke refede ibi akli to woronna yaki to force de changement na virement no ambeka mbolo di nyoma na transition indeme ni mu mayango funa fo o de kundo akambe